bela jene foli ne do Momini Kulibali champion amena ɲɛfɔli kaw ye comme an yɛlɛ du ta ye togo min na Kung Fu Wushu a histoire la n'o y'a kɔrɔlen Kung Fu Wushu histoire ka jan kosɛbɛ ni ye chinois ka gafew lajɛ u bɛ san ba caman fɔ a histoire la nka mun bɛ n'an bɛ se k'a daminɛ o la o ye ka daminɛ Nabila Isa nani ɲɛ san 520 Kung Fu Wushu bilala sen kan a kalanni mɔgɔw kunna donc o kɔfɛ Kung Fu Wushu bolofaraw cayara ka sababu ka kalanni lase cogoyaw ye形意拳八卦掌风拳螳螂拳李宗拳混战太极 donc fo kana yɔrɔ lakoladɔnnenba fila sɔrɔ a kɔnɔna na mun bɛ wele ko Temple Shaolin ani Wudang fana bɛ yen donc yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ yen mais minnu lakoladɔnnen don diɲɛ ɲɛfɛ kosɛbɛ o yɔrɔ fila de donc olu temps in kɔnɔna na ka bɔ wagati la fo kana se Chine dayɛlɛli ma n'o ye Chine populaire ye san 1949 u ka président Mao Zedong tile la donc u ye yɛlɛma don chinois ka fɛn bɛɛ lajɛlen na donc o sen fɛ a kɛra kan ye o laadaw ye donc o sen fɛ comme Kung Fu ye kun ye fɛn ye chinois ka laadala fɛn de don u ka fɛn kɔrɔ don a kun bɛ ka tunu parce que mɔgɔ caman ɲɛsina wari ɲini ni fɛnw ma ka Kung Fu to yen en même temps tile kura bɔra donc ani sisan kɛlɛkɛfɛrɛw kun tɛ taa ni ɲɔgɔn ye o de kama o ye yɛlɛma don a la walasa a ka se ka bɛn bi kɛlɛkɛfɛrɛw ma ka bolofara misɛnmisɛnnin minnu b'a kɔnɔ k'olu caman fara fara ɲɔgɔn kan walasa ka yɛlɛma ka kɛ fɛn kumaba kelen jama bɛ se ka mun ta ɲɔgɔn fɛ o de nana ni Changchuan ni Nanchuan ye Sanda ani Tashi ninnu ye k'olu ta ka Chine kɛlɛfɛrɛ fɛn o fɛn kun bɛ Kung Fu kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen représenter donc o la bolofaraba dama minnu tora Kung Fu kɔnɔ o de kɛra n ka fɔli ninnu ye sisan donc o kɔfɛ Sanda n'o kɛra ka donc Sanda o kɔfɛ Sanda kɛra kɛlɛfɛrɛ ye mun bilara sen kan n'a ni bi kɛlɛkɛfɛrɛ tɔgɔ i n'a fɔ boxing MMA ninnu bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ ale fɛnɛ kɛra ka u kun bɛ kɛlɛkɛcogo fɛn o fɛn kɛ ale kɛra k'olu bɛɛ lajɛlen remplacer donc o kɔfɛ fɛnɛ Tashi ale kɛra u ka force interne bɛ baara fɛn o fɛn na k'olu bɛɛ lajɛlen représenter donc Nanchuan fɛnɛ kɛra ka sud fanfɛla la u kun bɛ baara kɛ ni minnu ye k'olu bɛɛ lajɛlen représenter donc o kɔfɛ Changchuan kɛra ka nɔrɔyanfan mɔgɔw ka fɛn bɛɛ lajɛlen représenter donc sisan baara bɛ kɛ ni o de ye discipline fɛn o fɛn bɛ yen k'i bɛ i yɛrɛ sɔrɔ Kung Fu kɔnɔna na ou bien Wushu sira o sira fɛ a bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ Kung Fu bolofaraba kelen in kɔnɔna na n'o ye Wushu moderne de ye a bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna na donc o kɔfɛ bi i b'a jateminɛ Chine yɛrɛ kɔnɔna na i b'a sɔrɔ mɔgɔ mun bɛ yen n'i ye chinois sigi 100 sigi la mɔgɔ mun bɛ yen k'a bɛ Kung Fu kɛ ou bien k'a bɛ Wushu kɛ n'i y'a mɔgɔ nombre ta k'a lajɛ 100 sara la a tɛ mɔgɔ 10 bɔ 100 sara la a tɛ mɔgɔ 10 bɔ a tɛ surun mɔgɔ 10 na